wale nyimondo amota ko nyesi aw mani sanga ina aw munu solim bana shirif la jabrani sanfe jamana kono jamana ko kan aw bismillah aw ka jemu kan kene ka no e andambe jemu kan anya fo ye korfo la katime ka fo dambe jemu kan sigi kuntala sigi ku fo de tala wala sa folo anga makro balula dambe kono chuga mununa ani uya baraw ke chuga mununa ka siga hakila jikika la wala sa bi ambi don anga siga famia sura la ka mine ka barake nay o hukumu konna na bi ambe kati malipuka u feino ani ankaramu Mamadou Sangare anga jemuka tako flana barawla jemuka mini asigara lamoni ladoka kren la kunungo kumechogo mina ani bi kumechogo mina korofo temene no e jemuka temene adasera belebele ma muni utlala na ayaira ka foko o sababu o de kra sababu ye mi anga bi marachi kosobe nga nyiningalila amina kuma minka be yananga do korofo konnana ambe ankaramu bismillah kene kono tuni Ustaz Sangare assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amba fo mala sunyana ko jobe an lame ba kilingili chema ana musulman bela jenema kanyini sitigi ala fe ala ka bamba ka wurike ka tonton ambi refuki wala nyumando anga jemuka inta ko flanana Ustaz Sangare ambe fe ka don yani famia bi ke chomina école ko kana yani madrasa ko kana anga mara ko chukuti très bien ni nyini ngali bayi mbem fawfo kan bawfo lumunu nu sigimbe kan lamini kan korofo ani dogo ani balma muso ani kalanden bela jeni mo no lube kan anlanme ni watina anga foli ba bela jeni ye nyini ngali minkeni kunu nanyo laje ko don ko ta ka barake nayi an filɛ nin ye problème min kɔnɔ bi an bɛ bɔ a kɔnɔ Amadu kunu cɛbaw an'a musobaw minnu tɛmɛna golofina an k'olu ma kalan mais u ye min dilan kalanenw ma se k'a dilan mais kuma lasurunya na dɔnni min tun b'u bolo n b'a fɔ de k'a bila minɛ de tun t'u bolo parce que dɔnni bila minɛ o de ye sɛbɛnni ye o kuma sɛbɛnni très bien o kuma sɛbɛnni de sɔrɔ u b'u ka sɛbɛnni kɛ ni sɛbɛnni min ye bi alhamdulillah o sɔrɔla bi o kɔrɔ ye k'a fɔ n'an wulila ka jɔ kunu an ka cɛbaw n'an ka musobaw olu ye baara min kɛ ni anw m'an disi gosi n'a ye bi wallahi siga t'a la an bɛ degun min kɔnɔ ani problème min kɔnɔ bi a bɛ wuli kunu lamɔ kun bɛ cogoya min na a filɛ nin ye o de la réussite sɔrɔla n'o ye ɲɛtaga sɔrɔla kunu fa ani ba fa bɛ jɔ a ka faya jɔyɔrɔ la ba bɛ jɔ a ka baya jɔyɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ den cɛmanw olu ni fa don fa bɛ kuma olu fɛ a b'olu bilasira den musomanw olu ni ba don ba bɛ kuma olu fɛ ba b'olu ladi ba b'olu bilasira olu bɛ ba ye ba bɛ baara minnu kɛ olu yɛrɛ b'o ladige cɛmanw olu bɛ tugu fa kɔ o kuma fa bɛ min kɛ fa bɛ min fɔ o kuma olu fana b'o ladige o la denw b'a ɲini cɛmanw na ka kɛ fa ye musomanw na olu b'a ɲini ka kɛ baw ye u ye tɔgɔ fila d'u ma u tun bɛ den cɛman fɔlɔ wele ko nci ka musoman fɔlɔ wele ko ɲele ko nci kɔrɔ ye ne cilen fila o ye n denkɛ fɔlɔ ye o la o tɔgɔ in kama fa mana se yɔrɔ dɔ la n'a ye den min lamɔ den cɛman fɔlɔ min lamɔ a bɛ mara kalifa o de la o b'a dɔgɔninw kɔlɔsi dɔgɔninw fana bɛ tɛmɛ o de fɛ yen ka sɔrɔ ka se ale ma parce que ale y'o tigɛ k'o k'a jɛ kaban dugu dɔw la u tun bɛ musoman fɔlɔ wele ko sira sira ye mun ye ko nin ye taasira ye bamanankan kun tɛ arabukan kolo karilen de don siratul mustakima parce que walikan min bɛ anw yɛrɛ ka bamanankan kɔnɔ a ka ca 300 ni kɔ ye o tun b'a fɔle ko sira
o kɔrɔ ye ko nin ye aw tɛmɛ sira ye ne ye nin sira jɛya kaban ka jogo bɛɛ ni di nin ma o kuma n'a ye min ye nin na a ye tugu o kɔ n'o ye sira min ta a y'o ta musoman o la bɛlɛdugu tun b'a fɔ ko n yelen ye n denmuso ye ko n'a ye min ye ne denmuso la dɔrɔn k'o kɔrɔ ye k'o bɛ ne na ne min y'a ba ye k'a sigi cogo ye o la u tun bɛ den lamɔ u tun b'a ladon o fila tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la kabini a bɛ san 7 kɔnɔ kulu dɔ tun dilannen don bamanan na an fɛ yan denmisɛnnin bɛ bila o kulu kɔnɔ a bɛ fan caman o tun kulu in u b'olu tɔgɔ wele ko minnu bɛ koron kɔnɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ u t'u yɛrɛ ta ye u t'i yɛrɛmabila la u bɛ mara dɔ kɔnɔ da teliyar'o la bilankorona de ko don bilankoro minnu bɛ koron kɔnɔ u tɛ yɛrɛmabila la o tuma u bɛ taa sira dɔw de kan o la mariko tun bɛ yen o ye denmisɛnninw yɛrɛ dama ye i bɛ taa sɔrɔ olu denmisɛnninw na i bɛ taa sɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔw b'olu la o ɲɛmɔgɔ in o bɛ bila olu ɲɛ maa fana bɛ olu sanfɛ min bɛ olu kɔlɔsi o ɲɛmɔgɔ in kɔlɔsi denmisɛnninw ɲɛ o la u tun kɛlen don ka kulu dɔ labɛn k'o tɔgɔ da ko mariko mɛ fan dɔw la olu b'a wele ko surukuni i b'a fɔ jitimu mara la mɛ buguni mara la olu b'a wele ko zeni mɛ bɛlɛdugu mara la olu b'a wele ko mariko dɔw yɛrɛ fana b'a wele ko o kɔfɛ ko tomoko parce que ale ni tomoko ni mariko olu de tugulen don ɲɔgɔn na mariko bɛ yen n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ don tomoko kɔnɔ olu fana kun ka kɔrɔ ka tɛmɛ mariko mɔgɔw kan fan caman fɛ o fana ye koron dɔ ye ladabu bɛ yen lamɔ bɛ yen parce que ɲɛmɔgɔ b'olu la u ka bɛnkanw bɛ yen min kan ka fɔ n'i m'o fɔ n'i ye fɔbali fɔ olu bɛ nɔgɔ busan tigɛ i kama u yɛrɛ dama u b'i lamaga a kuma tɛ se ka fɔ fa ye a tɛ se ka fɔ ba ye o tomoko tun bɛ yen o la dɔrɔn min mana fɔ olu ye ko nin de ye taasira ɲuman ye ko nin man kan ni kɛli ye o tuma la min fɔra olu ye olu b'o to o cogoya de la koyi u t'o b'o cogoya la u bɛ tugu o kɔ o cogoya in na olu yɛrɛ ka hakilina tɛ yen o tuma la min man ɲi ko n'i ye nin kɛ i ka kan ni bɔgɔli ye o tuma n'i y'o kɛ dɔrɔn olu fana bɛ busan ta i kama depuis yen i b'i kɔlɔsi min mana kɛ aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kuma lakale bɔ i la depuis denmisɛnninama n'i donn'o kulu kɔnɔ bɛɛ ni ko kɛra o kɛnɛ kan i cira o y'a misali surumani ye n'i nana ka n'a fɔ so o bɛ dɔn cogo di parce que ni ba ye ɲininkali kɛ ko mun na k'a ye karisa ci walima i fa ye ɲininkali kɛ walima i kɔrɔ ye ɲininkali kɛ o kɔrɔ ye k'i nan'a lakale so n'i sera kulu la o kɔfɛ amadu fɛn bɛ k'i la min ka jugu kɔrɔlen ye cogo di tan busan tun bɛ tigɛ i kama de o kuma bɛ dan o kɔnɔna de la ni min kɛra i la o tun bɛ dan o kulu de kɔnɔna na o kun ye mun ye ka kuma lakale bɔ mɔgɔw la ni aw sigira baroda la ni min fɔra yen i kana t'o fɔ gabuguda la ni min fɔra gabuguda la i kana t'o fɔ salon kɔnɔ o tuma la u tun bɛ bila o koron kɔnɔ olu minnu b'o koron kɔnɔ sisan n'u bɔra tomoko in na o donnen kun don bamanana fan bɛɛ an ka jamana in fan bɛɛ u bɛ sɔrɔ ka taa don bolokodenya kɔnɔ o b'a sɔrɔ farikolo siw ye dafali daminɛ yen de jogo a taasira belebelew bɛ di parce que n'u donna bolokodenya kun kɔnɔ i b'a ye dɔ bɛ wele ko sɛmɛba dɔ bɛ wele ko kokɔrɔdonna dɔw b'a wele buguni fan fɛ ko kokɔrɔni dɔ fana bɛ yen u b'olu wele ko waganenu o kɔrɔ ye mun ye nin bɛɛ n'a ka jɔyɔrɔ de kun don sɛmɛba o ye dugu ye min bila aw ka ladabu ɲɛfɛ o ye sɛmɛba ye donc ni ko bɛ yen dɔrɔn dugu ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɛsin o de ma o fana kelen don
ka mɔgɔ kelen kelen fana fara ni mɔgɔ kelen kelen bɛɛ kan bolokodenw na bolokoden kelen o kelen cɛ kelen b'a kɔkɔrɔ o b'a kɔlɔsi a b'a da cogo di a bɛ wuli ka taa ɲɛgɛn na o b'a ladabu n'i bɛ taa i b'a kɛ tan n'a bɛ dumuni kɛ o b'a kɔlɔsi n'i bɛ dumuni kɛ a bɛ kɛ tan n'a bɛ ji min o b'a kɔlɔsi n'i bɛ ji min a bɛ kɛ tan n'a bɛ dumuni kɛ ainsi de suite hali a ka kuma cogo a ka fɛn bɛɛ lajɛlen o de bɛ o responsabiliselen don o kɔlɔsili la o la a ma min sɔrɔ faso la sisan a bɛ n'o sɔrɔ yen o ye dugu yɛrɛ ka foroba ladabu o ditɔ y'a ma o so in kɔnɔ n'o ye bolokodenya so ye i bɛ taa sɔrɔ o kɔkɔrɔnin o de b'a ka ko bɛɛ kɔlɔsi o la laada dɔ tun b'an fɛ yan kunun i kun tɛ se k'a fɔ i ba yɛrɛ ma ko nin y'i ba ye o tun bɛ daminɛ depuis k'a dɔn o tun bɛ dɔn depuis solomabulo la n'o ye bolokodenso ye parce que yen mɔgɔ min désirera k'a fɔ k'o de y'i ba ye parce que i yɛrɛ woloba tun t'i ba ye dɛ mais i ba dɔgɔmuso furu la o de tun y'i ba ye u kɛlen don ka min wele sisan ko ba sinamuso parce que n'i ye sina fɔ ka ban dɔrɔn i ye tiɲɛni kɛ o kɔrɔ de kunun a tun bɛ fɔ ɲuman fɔ cogo la ko ba dɔgɔmuso a furu dɔgɔmuso o de fɔ cogo ka ɲi mais n'i ye sinaya fɔ ka ban dɔrɔn mankutu jugu min bɛ sinaya la o kɔrɔ ye k'a fɔ ko i ko minnu t'i bɛn n'i k'u t'i bɛn ka ban n'i ko k'u ma ɲi ɲɔgɔn ma ka ban n'i ko k'u t'i ɲɔgɔn fɛ ka ban o kɔrɔ ye ko n'i ye min ye u ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛɛ y'a dɔ ye o la o tɔgɔ jugu in tun ti fɔ a tun bɛ fɔ ko a furu dɔgɔmuso o la i den de bɛ ta ka di o ma a bɛ ta ka di o min ma o de fana tun b'aw to bolokodenso la ka sɔrɔ ka taa bogotigi yanni denmisɛn musoman dɔ suganti dugu kɔnɔ n'a ye musoman min sugandi o musoman in o fana ka lamɔba o de bɛ to ka ji bɔ sisan ka n'a di o den in ma n'o ye bolokoden cɛman in ye bolokodenso la a ka jikalanko bɛɛ b'o de ka bolo kan o la ni a ye solomabulo kɛ o cogoya la a ye ladabu bɛɛ sɔrɔ parce que o misali min b'an fɛ yan o ye i n'a fɔ surasuya aw bɛ kɛlɛ kalan na dugu laadaw bɛ fɔ aw ɲɛna ninnu ye dugu taabolo ye o bɛ fɔ aw ɲɛna ninnu man ɲi dugu taabolo la o bɛ fɔ aw ɲɛna ninnu man ɲi a danbe ma o bɛ fɔ aw ɲɛna ni mɔgɔ sugu ni mɔgɔ sugu tɛ kɛ ɲɛmaa ye o bɛ fɔ aw ɲɛna ni bɛnnen tɛ dugutigiya la o bɛ fɔ aw ɲɛna dugu yɛrɛ sigikan bɛɛ bɛ fɔ aw ɲɛna yen de tun ye labɛnni so yɛrɛ ye mais bi dun bolokodonso bɛ yan très bien bon o fana ɲinba bɛ mara tiɲɛni na an bolo parce que o min tun bɛ kɛ mara min tun bɛ sɔrɔ yen i bɛ bɔ i fa kan i bɛ bɔ i ba kan aw bɛ taa si kungo kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ ladabu bɛɛ bɛ di aw ma ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ a kan k'a kɛ tan ni kɛlɛ binna dugu kan nin taabolo in kan ka kɛ nin man kan ka kɛ o tuma la o bɛɛ de tun bɛ kɛ o bɛɛ de tun bɛ kalan aw kun kabako min fana b'a la n'i y'a ye kunun muso tun bɛ sɔrɔ so ka caya nin yɔrɔ b'a la nin yɔrɔ jumɛn b'a la parce que a bɛ hakɛ to kuma n'a fɔcogo min bɛ yen n'o o sugantira k'o kɛ e ka muso ye fo o ba de bɛ ji bɔ ka na di e ma ni e bɔra bolokodenso la o kɔrɔ ye k'e b'o de kɔlɔsi o de ye ka muso kɔlɔsi ta ye o bɛ e tɔgɔ la e b'a kɔlɔsi a ka fɛn bɛɛ la fo ka taa s'a ka furu ma n'a furula n'a sɔrɔla so a bɛ fɔ e ɲɛna o dugu mɔgɔ minnu y'a furu walima kabila minnu y'a furu olu de tun bɛ sɛ ta ka na n'a y'a ka dugu la ka na nisɔndiyakanw fɔ ka dugu maabaw bɛɛ la ka sigi ko karisa ka mara ka ɲi k'a ye mara min kɛ muso in na ko olu y'a ye muso in maralen don mara cogo ɲana an y'a sɔrɔ muso ye wa n'o tun kɛra o b'a sɔrɔ u ye tɛrɛnin dɔ kɛ o kamalen kun na
n'a bɔra bolokodenso la o b'a wele ko wari a b'o tɛrɛni n'i y'o ye min kunna dɔrɔn k'o de ko bɔra bolokodenso la k'a tɛ san 2 bɔ a bɛ fɔ ko n'i sera ladabu dɔ tun bɛ ko n'i sera muso ma dɔrɔn a bɛ hakɛ to n'i ye tulonkɛ kɛ dɔrɔn ko i bɛ segin i kɔrɔlen cogoya la ladili tun bɛ kɛ n'o ye siran tun bɛ k'o ɲɛ u ye dekun min ye formation in kɔnɔna na o la maa si tɛ sɔn ka segin ka na o ɲɔgɔn wɛrɛ la bilen i y'a faamuya o la o tigi o ka muso ko tun tɛ sumaya bilen parce que bɛɛ y'a dɔn k'a ka mara ka ɲi o la o mana bɔ maa o maa denmuso nɔfɛ sa u ka furu sira kɔrɔw fɛ i bɛ taa sɔrɔ o furu sɔrɔli kun ka teli o la n'i kun y'a ye kunun musow bɛ a bɛ hakɛ to muso sɔrɔli so o kun ka nɔgɔn nin yɔrɔ de kun y'a belebele ye parce que cɛ wɛrɛ tɛ se ka taa meleke i la cogo si la parce que n'o kɛra dɔrɔn o y'ale ka tɔgɔ tiɲɛ o la npogotigi o npogotigi bɛ dugu kɔnɔ a bɛɛ kun bɛ cɛ dɔ tɔgɔ la a bɛ cɛ dɔ ka kɔlɔsili kɔnɔ dugu den cɛman dɔ la donc olu de b'u kɔlɔsi o y'a sɔrɔ bi an bɛ cogo min na o tɛ ten Amadu o bolokodenya in kɔnɔna na ni a tilal'o la a bɛna don min kɔnɔ o de bɛ wele ko kɔmɔko olu kɔrɔ ye mun ye o ye kulu dɔ de ye min labɛnnen don mais fɛn o fɛn f'i ka kini bɛ dun ka sɔrɔ najini t'a la o i b'a dun ka sɔrɔ fɛfɛ t'a la mais olu y'a maɲɔgɔnlenw de ye boli ko o donni a la o kun ye a maɲɔgɔnlenw de ye sinon kɔmɔko kɔrɔ de ye ko ka kɔ ko ma olu de tun ye dugu geriyew ye olu de labɛnnen don kamalen calakiw minnu falen don nin na minnu bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ o tuma la olu de tun bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan an ka armée bɛ 22 septembre kɛ cogoya min na san o san u ka kɔmɔko tun bɛ kɛ o cogoya la u b'a fɛti kɛ u b'a kɛ ni kɛcogo minnu ye o ye duguw ta tɛ kelen jamanaw ta tɛ kelen o tuma bɛɛ b'a kɛ n'i ka kɛcogo kɔrɔ ye kɛcogo ye min y'aw ka laada kɛcogo ye mais a kun ye mun ye ka kɔn ka ko kunbɛn yan'a ka na o la u bɛ sigi a kɔnɔ an bɛ journée de réflexion kɛ cogoya min na o journées tun b'u bolo an ɲɛ bɛ taamasere minnu na ninnu duguw kana na bɛn an kan dɛ an ɲɛ bɛ taamasere minnu na est ce que ninnu ni an ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ tɛ nalen wa ninnu n'an ni ɲɔgɔn cɛ est ce que mɔgɔw tɛ ka na an ka secrets di ɲɔgɔn ma wa o la u mana fɛn o fɛn sɔmi sɔrɔ a bɛɛ bɛ fɔ o cogoya o kɔnɔ dɛ o kɔmɔkɔ de kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu fana ye dankari a ka laadaw la a yɛrɛ mɔgɔw la fu tun bɛ siri olu ta la o la fura tun bɛ ɲini olu la a kɔnɔ awɔ n'i k'e ye fɛn kɛ min man kan ni kɛli ye o bɛ bɔ i la dɛ bɛn bɛ k'a kan o kɔmɔtu kɔrɔ o kɔmɔtu in kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ni bɛn kɛra a kan i bɛ taa sɔrɔ e min ye walejugu kɛ a bɛ latɔ i la latɔni cogo min na olu bɛɛ ni fɛɛrɛ bɛ yen ni erreur kɛ nin de bɛ dilan ni nin ye nin bɛ dilan ni nin ye n'a ni fagali ka kan bɛn bɛ k'a kan i b'i fa a bɛ fɔ ko kɔmɔ y'i ta parce que i ka kan ni fagali ye donc i b'a fɔ an ka jamana kɔnɔ peine de mort bɛ yen cogoya min na i bɛ taa sɔrɔ kaso dɔw bɛ yen olu yɔrɔ ka jan i bɛ taa sɔrɔ san 10 kaso san 20 kaso olu peine bɛ yen cogoya min na ninnu fana ka peine tun bɛ yen o cogoya de la bon o la an bɛ se ka kɔn ko ma mais kɔn ma bɛ kɛ ni bɛn de ye Amadu o bɛn jumɛn bɛ dugu kɔnɔ dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ bɛ nalen dugu kun kan k'an bɛ bɛn pour que ko o kuma fɔ ka se k'o kunbɛn o jumɛn bɛ yen biate n'i yɛrɛ ko k'i bɛ kɔ a ma k'i bɛ taa dénoncer i taara fɔ yɔrɔ min na olu de bɛ tila ka taa fɔ juguw ɲɛna ko karisa de nana fɔ a ɲɛna o kɛra sababu ye a fɔli fana dabila la bon n'an kun bɔra yen do ko kun bɛ yen o ye cɛkɔrɔbaw ye minnu ye ko ye ka ko dɔn ka bɔ kɔmɔko kɔnɔ olu ka do ko kun bɛ yen olu tun ye mɔgɔw ye fɛn bɛɛ fura b'olu bolo i mana na ni ko ye cogo cogo la n'u m'a dilan hakili la u b'a dilan yiri la walima u b'a dilan dɔnni dɔ la o ye do ko mɔgɔw ye o dotu o ye kodɔnnaw ka sigiyɔrɔ de ye o y'a sɔrɔ cɛkɔrɔbaw bɛ yen
sijɛw kun tɛ dɛ o don cɛkɔrɔbaw de kun bɛ yen u n'u ka kodɔn kun bɛ ɲɔgɔn na kunu min tɛmɛna u b'o kalama u bɛ bi min na u b'o kalama o la u bɛ mɔgɔw furakɛ epidémie minnu tun bɛ na n'o ye bana sidɔnbaliw fiɲɛ bana ninnu taamasere n'i y'a ye dɔrɔn o kɔrɔ ye ko nin bɛ yen n'i ye nin ye o kɔrɔ ye ko nin bɛ yen n'i ye nin ye samiya bɛna kɛ tan n'i ye nin ye samiya t'i ja n'i ye nin ye samiya b'i ja o tuma olu tun b'o kumaw bɛɛ fɔ o dotu kɔnɔ o tun ye comité dɔ ye i b'a fɔ an b'a fɔ comité de sage kodɔnnabaw tun bɛ yen o la olu minnu tun bɛ yen olu tun bɛ dilanni kɛ kunu olu dilanniw kɔnɔ u tun b'u jamana walima u ka mara ka bɛnkanw kɔlɔsi ni kɔmɔtigiw dɛsɛra min na a bɛ fɔ olu ɲɛna fɛɛrɛ min kan ka sigi a la pour que danbe ka to a cogoya la u tun b'o fɛɛrɛ tigɛ. ni ala sɔnna a ma Usa Sangare an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ fɛ ka dɔn nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw ta k'u sigi ɲɔgɔn kan walasa nin ko ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la. Alhamdulilayi Usa nin ye kuma ye laɲini bɛ nin de nɔfɛ o de ye an ka segin an kunun ma Amadu anw kɛra arabuw ye bi an kɛra tubabuw ye anw ma k'an yɛrɛ ye kuma dɔnnaw ko ten ko n'aw sigira baroda la ni ɲininkali kɛra ko bɛɛ k'i sugu yɛlɛma ko kana sɔn k'i sugu yɛlɛma dɛ ko a lajɛ jɔn de bɛna kɛ ye ni m'o mɔgɔ sɔrɔ ne yɛlɛmara ka kɛ olu ye olu ma kɛ e ye e bɛ tunu i ma k'i yɛrɛ ye i tununa o la anw tununen de don fo an ka segin an yɛrɛ de ma an k'a dɔn k'a fɔ ko golofinya o de ye anw danbe ye ala y'an da ten k'an gala don ten wa ala y'an da ten an n'an ka dɔnniw fana don mais bɛnbaliya ani hinɛ ɲɔgɔn na baliya o de y'a to bi an t'an sugu dɔn Amadu kabako min bɛ bi la o de ye a bɛ n hakili jigin chinois ka président Mao a ye visite dɔ kɛ a ye taama dɔ kɛ ka taa Faransi jamana kan a ka o taama in na ka taa Faransi jamana kan a taara kun min na o bannen a sɔrɔla k'a ɲini a ka jamana den minnu bɛ yen u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ambassadeur ka yɔrɔ la u bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ka dumuni kɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ladilikan min b'a bolo a b'o d'u ma Amadu kuma min na ni nin farala ɲɔgɔn kan ni a ye dumuni sigi a y'a ka ladilikan ba kuma min na k'u ka taa dumuni kɛ tubabuw ka dumuni sigira chinois ka dumuni sigira kalaniw ni bereninw ninnu ta ye furushɛti ani kuyɛriw ye mais i k'a dɔn u tilalen dumuni na kuma min na a sɔrɔla k'a fɔ ambassadeur ɲɛna ko fɛn fɛn sigira kuyɛri ni furushɛti kunna dumuni kunna k'a k'u bɛɛ tɔgɔ ta a y'u bɛɛ tɔgɔ ta Mao segin chinois ka président segintɔ la a y'olu bɛɛ kɛ avion kɔnɔ a n'olu seginna mais a ka kumakan kɛra mun ye ko aw bilala ka na ninnu ka dɔnni de ɲini ka fara an ka dɔnni kan mais an ma bila ka na ninnu ka danbe ta ka taa fara an ka danbe kan n'a taara ni ninnu ka danbe ye an ka danbe bɛ tunu ni min kalanna i fa bɛ neni i ba bɛ neni i bɛ taa sɔrɔ o kelen b'a ka so kɔnɔ a bɛ fɔ a ma ko karisa ye tubabu ye dɛ n'a fɔra i ma dɔrɔn i fa nenina k'i ba o kɔrɔ ye k'i t'i fa n'i ba den an kan ka nin de miiri karisa ye tubabu ye karisa kɛra arabu ye haza bida haza aram mais n'i y'a mɛn mɔgɔ min la dɔrɔn walayi est-ce que i b'a dɔn fa ni ba neni de kɛra a la mais a t'a dɔn ko karisa ye arabu yɛrɛ de mais i fa ni ba de nenina o la an kan ka segin an danbe de ma o la olu ye sira min yira o bɛ anw ɲɛ fɛn bɛɛ ye u ye tɔgɔ min yira u ye sira min yira Amadu n'i y'a kelen kelen fɛn fɛn ta anw bɛ taa ɲɛ a la wa i k'a dɔn u ye anw yɛrɛ datugu ni belebele min ye ka arabuya kɛ diinɛmaya ye o de y'a tɔ bɛɛ ni tiɲɛ n'a ye min ye arabu la dɔrɔn an ko k'o de ye diinɛ ye mais ka sɔrɔ arabu ɲɔgɔn kafiri yɛrɛ tɛ yen mais an ye arabuya kɛ diinɛmɔgɔya ye o kɛra sababu ye ka n'a tɔ bɛɛ datugu. Finalement, aujourd'hui, on ne sait même pas sur quel pied danser. Parce que, Amadou, il t'a dit jamana si la, jamana de b'e kalan. Il
fa ni ba de b'a ka nafolo ta k'a don i la e de bɛ bɔ du foroba baara bɛɛ la ka du foroba ɲɔ ta ani du foroba misi k'a kɛ k'e ka kalan sara e saralen kɔ ka se k'e kɛ maaba ye n'i ye maa kalanenba ye dɔgɔtɔrɔba ye minisiri ye o de bɛ a labɛn a faso cili kama i ta ye diɲɛ yɔrɔ si ni Mali tɛ Amadu an bɛ segin a kan tuguni jamana in hinɛ k'an ka jamana in kalanbaaw minɛ u ka du hinɛ k'an k'u minɛ u ka kabilaw hinɛ k'an k'u minɛ minnu filɛ nin ye buguda la dɛ a musokɔrɔba minnu filɛ nin ye n'u taatɔ bɛ sigi ko 3 ni sigi ko 4 kɛ u y'u ka warini bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ninnu ka ɲɛtaa kama mɛ ni min taara ɲɛ o mago t'a ba la bilen o mago t'a fa la bilen o mago t'a faso la bilen u bɛ t'u ka so jɔ k'a ɲa k'a ban mɛ i bɛ taa sɔrɔ u faso u yɛrɛ bɛ maloya ka na ye ne jamais vu n'i ma k'i fa fɛ walahi i denw tɛ k'i fɛ siga t'a la Usa Sangare an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka waati ale sɛnsɛra ka se ni Ala sɔnna ma jɛmukan in nin tɛna kɛ a laban ye don n'a nataw la an na sigi wɛrɛw kɛ k'a kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka da nin kan o la an bɛ dugawu kɛ belebele ye mɔgɔ dilan pièce bɛ cɛkɔrɔba min bolo ni Ala y'o nɔgɔya ye min dira min ma o ka t'o bolo a Seydi Cherif Ousmane Matane Haidara a kan ka fo a ye golofinya n'o ye farafinya ye a y'a ɲini k'a segin a minɛn kɔnɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye a y'o ɲini k'o sigi an ka kɛ an faso fɛ kira y'a fɔ cogo min na a y'o fana laɲini kɛ o kuma cɛ o cɛ muso o muso n'i bɛ jamana in kɔnɔ ladilikan kelen de bɛ ne bolo ko a ye dugawu kɛ cɛkɔrɔba in ye mɛ n'i bɛ wurudi min kɛ n'i bɛ Ala tɔgɔ min dɔn a fɔ 132 o bɛ wele arabukan na ko dusukun dusukun numéro ye 132 de n'i y'o fɔ ɲalikɛ cɛkɔrɔba minnu bɛ jamana in kɔnɔ musokɔrɔba ɲuman minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'u mago bɛ jamana in basigili la o y'olu dusukun numéro ye n'i farala olu kan dɔrɔn jamana in bɛ ɲa jamana in bɛ basigi a bɛ bɔ a juguw bolo an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɔ a juguw bolo jamana in bɛ degun min kɔnɔ Ala k'a bɔ a bɛ kalanbaa dɔnni degun min kɔnɔ Ala k'a bɔ a bɛ janfa kɛlɛ degun min kɔnɔ Ala k'a bɔ Ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn aw ka baara la diɲɛ ka an ye ka diɲɛ ka an ka nin jɛmukan lamɛn o ye Télé Cherif de an b'aw fo ka dugawu k'aw ye an ka musokɔrɔbaw tɔgɔ la an ka cɛkɔrɔbaw tɔgɔ la kalandenw tɔgɔ la ko ka aw fo dan tɛ aw la ni Sirifula tɛ anw tɛ foyi lajɛ bilen Sirifula b'anw bɔ danbe b'a kɔnɔ diinɛ b'a kɔnɔ alijanna bɛ sɔrɔ a kɔnɔ Ala k'a nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Usa Sangare an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye sini kɛnɛ Ala k'a di an bisimilaliya bi Malibugu ya kɔrɔfɔ minnu fɔra hakilila kɔrɔfɔ ninnu faamuyaw sɔrɔ a la nka ni Ala ye sini kɛnɛya di an na jɛmukan wɛrɛw ta ka walawalali kɛ min b'a to faamuyaw bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na an bɛ kɔsegin foli ta k'a ɲɛsin aw ma nin sanga in na aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan kɔrɔfɔw daminɛ an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an bɛ Kati Malibugu ani an karamɔgɔ Mamadu Sangare ale ka jɛmukan min ni an y'a sigi ka kuma lamɔ ni ladon kan a kun fɔlɔ tɛmɛna dɔgɔkunjan tɛmɛnen hakila caman y'o lajɛ jɛmukan in ye a tako filanan ye o fana kun bɛ ka kuma fɔlɔ mara kun bɛ minɛn jumɛn kɔnɔna na ni a ɲɛn'u bolo bi an kana ka mun kɛ a ye walawalali kɛ o la nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ de bɛ ta ka ɲɛsin aw ma walasa aw minnu ni aw t'a dɔn aw ka se k'a dɔn aw minnu ɲinɛnen bɛ a kɔ k'aw hakilila jigin a la o la aw minnu fana b'a kɔnɔ n'aw kamana gannen don aw ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la min b'a to jamana in an ka se ka ko dɔ dilan k'a bila hali n'a ma kɛ an ɲɛna a ka kɛ an kɔ walasa jamana in ka se ka lafiya sabula n'i ye jamana in lajɛ fɛn o fɛn b'a kɔnɔ bi n'i ye mara ni lamɔ tiɲɛni n'i y'o bɔ a la tɔ b'i den kɛrɛfɛ o la a tɛ se ka kɛ ni busan ye a tɛ kɛ ni marifa ye a tɛ kɛ ni foyi foyi ye a bɛ se ka kɛ ni fɛn kelen min ye o de ye an ka kuma ni ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn bilasira bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka hakilinaw kɛ kelen ye n'o kɛra jamana in a bɛ jɔ ni Ala ka jɛ ye foli ani waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin an ka Malibugu musokɔrɔbalaka bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnya la an karamɔgɔ Mamadu Sangare ale ka kalanbolo minnu bɛ yan u wulila ka na fara an ka baara in na k'a sankɔrɔta an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka cɛkɔrɔbaw caman bɛ yan minnu ni u nana ka na bɛn ni baara in ye k'a sankɔrɔta an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka foli kɛ Malibugu ka bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh